bena ɲɛnajɛ duma min lajɛ Mali kunnafoni tele jabarani kan a sababuya ye Larabi ye. An balima Mali kunnafoni jabarani filɛbaw cɛ fara muso kan denmisɛnnin maakɔrɔ dunan ni dugule tɛmɛsɛnnama kunnandiw jamana kɔnɔ a n'a kɔ kan ka foli ni tantoli ta k'a di aw bɛɛ lajɛlen ma a bɛ fɔ cogo min ko diɲɛba a n'a kɔnɔ ko ban man mɛn man ye si de ma labɔli kɛ o tuma ni ye aw ka jamukan donsoya jamukan min n'a bɛ wele ko donsoya n'a bɛ sigi aw denkɛ a n'aw badenkɛ Sule Jara ni bɛɛ lajɛlen ko a ma DJ Boss Mali kunnafoni jabarani in sanfɛ ni y'o kɛnɛ de sigitɔ ye. Ayiwa ko ni ko denmatulo densɔrɔbali ale b'a sen bɔ a la o tuma donso doma jinɛtigi yiribɔla nin bɛɛ lajɛlen ɲin bɛ fura kelen kan anw fɛ ba Maliba nin kɔnɔ o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ a ko bɛ ten an ye belebele dɔ sɛgɛrɛ bi belebele jumɛn don belebele min n'a ɲɛda dɔnnen don n'a tɔgɔ dɔnnen don n'a bɛ baara min na n'a y'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ka sɔrɔ k'i sigi k'a bɛ adamadenw mako dilan ka sɔrɔ k'a yɛrɛ mako dilan a kɔnɔ o ye jɔn de ye jinɛtigi Fatumata Danbɛlɛ. Fatumata Danbɛlɛ jɔn don n'a bɛ fɔ a ma ko Golomansa Fatumata Danbɛlɛ ka ca a jinɛtigi ka ca nka Golomansa kelen pe don an y'a sɛgɛrɛ yan Golomansa Wasolokaw ko ten ko Golo a faamuna Golomansa Fatumata Danbɛlɛ Golomansa ni Ala y'a sigiyɔrɔ bɛɛ Bamakɔ Yirimajɔ ma an y'a sɛgɛrɛ a ka so o tuma anw nana a n'a furukɛ sɔrɔ yan nɔ nka n bɛna ɲininkaliw de tɛngu a la Fatumata Danbɛlɛ ye jɔn ye a bɔra jɔn na a bɔra min kɛnɛ i sigi Bamakɔ Yirimajɔ yan nɔ o tuma sanga nin kɔnɔ sisan nɔ aw bɛna nin ɲininkali kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ne ba salamu aleykum awa Fatumata Danbɛlɛ Golomansa an y'u sɛgɛrɛ Bamakɔ Yirimajɔ yan nɔ bamanan b'a fɔ ko den ɲuman sen tɛ dogo bamanan na o tuma anw nana ka n'i ɲininka k'i yira diɲɛ la k'i bila Mali kunnafoni jabarani in sanfɛ ayiwa ka d'a kan ko maa tɛ malo nka i lakalibaa de bɛ malo o tuma Fatumata yɛrɛ ye jɔn ye Fatumata bɔra min kana sigi Bamakɔ yan. Jarakɛni i ka kuma ɲɛna n bɛ foli di filɛli kɛbaga bɛɛ ma k'a daminɛ n wolofa la ka na se n karamɔgɔ ni n furukɛ ma n bɛ foli k'a bɛɛ lajɛlen dɔnnikɛla fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ ne fana Danbɛlɛ bɛ foli k'a bɛɛ lajɛlen dɔnni kuma man ca n y'o de fɔ depuis bi dɛ kuma kelen de don dɔnni kuma man ca ne de fana Danbɛlɛ mais ne wulila Kolongo filɛ Kɔsumalen ni bɔra i bɛ taa Marakala ka tɛmɛ Marakala k'i kunda Kolongo kan dugumisɛnnin a bɛ Sogo bolo fɛ ka taa dugumisɛnnin ka ca kɔnɔ mais ne wolola ne fa taara sigi an faso la bɛ tomi a kɛrɛfɛ ko Bolimaso yen n'an ka dugumisɛnninw bɔra yen nɔ ka taa an wolola ka sɔrɔ ka taa Bolimaso ne wulila Kolongo de dɔnni kuma man ca dɛ ni k'a kuma ka ca n ye nkalonba tigɛ dɔnni kuma man ca ni dɔnni nege bɔnna jɛnɛkɛlaw de dɔnni hali bi n bɛ se k'o kuma kɛ jɛnɛkɛlaw de dɔnni nege bɔnna ne fana Danbɛlɛ bɛ n bolo fila kɔrɔta diɲɛ kɔnɔ na fo lahara n furukɛ kelen pewu ma siga a jɔrɔ tɛ n na a tabaki tɛ n na n karamɔgɔ fɔlɔ n wolofa ye n jinɛ karamɔgɔ ye Sefa ye a bɔ Bɛlɛdugu bɛɛ b'a dɔn a cɛ ye Sanba Jara ye n wolodon karamɔgɔ o bɛ Ɲanzara Bakari Kulubali n mori karamɔgɔ bɛ yen n ka kuranɛ filɛ ka kalan kɛ ka mori kalan kɛ ka jigin kuranɛ jigin siɲɛ fila bɛɛ ni dakan don dɔw b'a fɔ dɔnnikɛlaw ma ko jinɛtigi Sunkurumadu tiɲɛ don ne ma fɔ tiɲɛ tɛ mais minnu b'a la olu de y'a nege bɔ mɔgɔ la o de kosɔn ko ni ko n bɛ kuma k'an yɛrɛ jira diɲɛ na sisan a maloya banna ne denmisɛnninw bɛna tulonkɛ fɛ kɛnɛ fɛ ntɛnɛn kelen filanan u b'a kɛ ne bɛ fɛ k'a dabila mun na lagosi bɛ jinɛtigiw kan bi Ala dɔrɔn de b'a dɔn ne bɛ fɛ k'a dabila ka tɛmɛ ni ka jinɛ baara ye o tɛ ne ka baara bali ne bɛ fɛ ka tulonkɛ de dabila ka tɛmɛ ni ka baara ye a tɛ n ka baara bali ni mɔgɔ sera ma min na n bɛ se min na n b'o de kɛ n tɛ se min na n t'o kɛ o ne di e ko cogo di ayiwa Fatumata nin kɔrɔfɔ nin diyara an ye hɛrɛ kuma man ca i tilara kuma la ka ban pewu i ko dɔnni kuma man ca wala dɔnni ye kɛnɛkan ko de ye a banna ayiwa Fatumata maa tɛ don fɛn dɔ la ne bɛ se k'a fɔ ne tɛ se mais o ka taa d'i ma kosɛbɛ o banna dɔnni kɔnɔ bi o ye tiɲɛ o yɛrɛ de ye dɔnni ye e bɛ se fɛn dɔ la i bɛ n'a di ne ma ne bɛ sa la ne b'a dilan mais o banna dɔnni kɔnɔ bi
ne sera ne ma se ne bɛ taa jɔ million tan de million kɛmɛ de million mugan ni tɛ se a baara la k'e mago ka ɲɛ olu mɔgɔ sugu de y'an bɛɛ lajɛlen tɔgɔ tiɲɛ ne di dɔnni kuma man ca ma siran a jɔra tɛ n'a tabaki tɛ na. ayiwa Fatumata nin kɔrɔfɔ diyara an ye kosɛbɛ i y'a yira k'a fɔ i y'a sɔrɔ i fa de fɛ i karamɔgɔ fɔlɔfɔlɔ o i fa de ye ayiwa jinɛ baara a ka gɛlɛn caman kɛ bɛ k'a yɛrɛ kɛ jinɛtɔ ye k'a yɛrɛ kɛ fɛn dɔ ye olu m'a ɲɛɲini awa olu m'a kalan yali e Fatumata e yɛrɛ donna la cogo di. ne ka jinɛ bana ye ne minɛ depuis ne fitinin ne san 7 de kɛ kungo kɔnɔ sanji 7 ne karamɔgɔ bi a ma san tɛ ala deli a ka sa mɔgɔ sabali tɛ ne tɛ ala deli a ka sa mais n sinankun don jara de don ne jinɛ karamɔgɔ bɛ ka ta ka taa di ne ma a ye ne furakɛ fo ka ne karamɔgɔ 2 tɛ jinɛ bolo mɔgɔ 1 mais bi jinɛtigiw ka karamɔgɔ kɛra mɔgɔ 10 mɔgɔ 4 mɔgɔ 5 mɔgɔ 7 mɔgɔ 1 a ma ko ka ɲɛ don depuis ala ye ne da ne karamɔgɔ ne bila jinɛ kara ne ka kuli wari 7,000 ni pisi 1 ne ma wuli ka bɔ a ka fo ka taa sa wa n tɛ na wuli karamɔgɔ ye fɛn min fɔ ye ne bɛ taama n'o de ye ne y'o de fɔ n ko dɔnni kuma ma ci i bɛ se min de b'o de kɛ n y'a ta n fa sun kɔrɔ ka na karamɔgɔ fɛ ka don turabu kɔnɔ ka taa dan kun na ne karamɔgɔ bɛ yen ne ma se ka ne karamɔgɔ ne dege turabu la ne san 10 de kɛ n karamɔgɔ bolo turabu la Bukari Kulubali a bɛ Ɲansana a fɔ Mali yɔrɔ bɛ tɛ Mali bɛɛ b'a dɔn dan sabali ko ayiwa ne ba a fɔra an ye ko kolomansa k'e ye kolomansa de ye ne ye n ka kolon sɔrɔ kungo de kɔnɔ kolon lajɛ kɛ i ɲɛ jɔ kolon kan ne ka kolon sɔrɔ kungo kɔnɔ warijɛ bɛ ne ka kolon na sanu bɛ ne ka kolon na ne ye n ka kolon de sɔrɔ kungo kɔnɔ ci tiɲɛna k'a ta n'a ye so kɔnɔ a di fa ma a y'a dilan k'a di ne fana damɛlɛ ma bisimila o de kosɔn i nana kolon ɲɛɲini ne ye n ka kolon ɲɛɲini ka kolon ɲɛdɔn ka baara kɛ ni kolon ye ka maaw ka sɔrɔ k'a f'i ma ko kolomansa i bɛ na den min ye n b'o de f'i ɲɛna n'i tɛ se min na n ko ni t'i ka dɔnda tɛ n bolo n ye den furakɛli sɔrɔ a kɔnɔ ka furu dilali sɔrɔ a kɔnɔ ka papiye dilali sɔrɔ a kɔnɔ n bɛ se min na n b'a kɛ mais n'i ko i bɛ dɔ ka furu dilan bi k'a d'u ma n'i y'a baara minɛ o bɛ perese ma n k'o de y'a to dɔnnikɛla caman fɛrɛla mɔgɔw ma wallahi ne ko dɔnnikɛla fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ne bolo 2 bɛn kɔ k'a bɛɛ lajɛlen k'a ka to baro kana mɔgɔ si tɔɔrɔ n'i bɛ se min de b'o kɛ n'i tɛ se min o to yen n'i ye mɔgɔ min ko sisan o tigi k'a ka koli dɔrɔn dama kɛ a bɛ taa zurubilen ni fini wɛrɛ san k'a don a kɛra k'a jeni tigi olu dama bɛ Mali kɔnɔ ko Mali ka taa ɲɛ kana n'an kɛlen bɛ mɔgɔ lankolon de ye bi mun y'a kɛ min bɛ se o b'a la min tɛ se o b'a la o se ka dɔn ni ne ko n bɛ kuma bɛ don jinɛdenw kasi la ne tɛ don mɔgɔ kasi la dɛ a bɛɛ lajɛlen bonya bɛ ne yɔrɔ mais ni bɛ se min o k'o kɛ n'i tɛ se min a to yen kɔrɔfɔ faamuna bisimila Fatumata sanni an ka taa ɲɛ an bɛ ɲininka e yɛrɛ ka baaraw taabolo n'i ko bolola baarakɛla ma ko a bɛ se nin baara kelen na i ye nkalon tigɛ parce que i tɛ se k'i sigi dalu kelen kun na n b'a dɔn k'a fɔ i bɛ baara camanw kɛ minnu ta ye denko ani garisɛgɛ ko gɛlɛyara minnu ma ani i ka baara yɛrɛ taabolo i n'a fɔ i filɛ k'a fɔ sisan k'i ka ngolo i ye kuma dɔ fɔ sisan o de ye lajɛli wari ye wa tari o de y'i ka baarakɛ wari ye ko 7,000 o ye koli wari ye jinɛw ka kolidenw ka koli 7,000 ni pisi 1 n y'a daminɛ ni min ye o de ye ni nana ka 7,000 n b'i ka koli kɛ k'a ban n'i ka jinɛ nana ka na kɛ misitigi o a kɛra batigi o a kɛra sagatigi o i bɛ t'i ka saga na n b'a di ka jinɛw ma ne di ɲininkali kuma man ca wa dɔnni kuma man ca fana k'a fɔ k'i sigila ko n bɛ nkalon tigɛ ou bien ka don dawura n t'o nkalon tigɛ n bɛ denko baara kɛ ala y'a nɔgɔya ye o fɔ Mali yɛrɛ bɛ tɛ Mali tɔgɔda bɛ kɛlɛmɛ ka bɛn n ko se ka s'a bɛɛ la o ni ala min don gatigɛli bɛ s'o de la n'i ye min ta kɛ siɲɛ 1 n'a ma ɲɛ a tigi kana sɛlɛ a ka segin ka na i bɛ segin a ka to yen ala b'a nɔgɔya baara kelen tɛ mɔgɔ ta dilan i bɛ se ka baara dɔ kɛ sisan ka dɔ ka misiko baara kɛ ou bien ka dɔ ka ɲɔgɔnmɛ baara kɛ sisan i b'a sɔrɔ n'i y'a kɛ siɲɛ 1 a tigi ka gatigɛ ka girin i bɛna daminɛ 2nan na gatigɛ bɛ wuli mais bi baarakɛlaw ko n ye n ka baara kɛ sisan yanni ka dugu jɛ dɔrɔn k'a jaabi ka na buna adamadenw ka teli kojugu i bɛ se ka dɔ ka baara kɛ sisan a jaabi bɛ se ka taa kalo 3 dɔw ta bɛ taa san 1 kɔnɔ dɔw ta bɛ don san 1 ni kɔ kɔnɔ mais buna adamaden senni 2 ko bi ko n'i ye jinɛ baara kɛ sisan k'i k'a fɔ a bɛ ɲɛ nin don masina dɔnnikɛla min bɛ k'o dɔnnikɛla tɛ ne ye
i b'i ka baara dɛmɛ n'i b'i ka baara kɛ wa n b'a ɲini ala fɛ ala b'a nɔgɔya fana mais n'i ma dɔn f'i ye k'i ka baara tigɛ n tɛ se ni min ko n ka baara fɛ n b'a fɔ taa di mɔgɔ wɛrɛ ma ne tɛ ala ye ne min filɛ k'a fɔ hali ni ala mako jɔra ne a bɛ taa ne ne bɛ se k'a fɔ ma cogo jumɛn na ko n b'a kɛ ko ye n duma sina k'a bɛ ɲɛ ne ye ala de ye ala kɔrɔ Mamadu an b'a kɛ wa a bɛ ɲɛ fana fura bɛ bɛn ji la don min a tɛ toli o don Jarakɛni ka na n bila kuma na sa i fa wolola k'a sɔrɔ ne bɛ n dɔnya o fa yɔrɔ de tɛ mɔn ayiwa kɔrɔfɔ faamuna danbɛlɛ don ne jara ye sinankunya de Mali tɛmɛ a ɲɔgɔnna jamana caman ɲɛ anw fɛ farafinna yan nɔ o tuma o sinankunya anw tɛ se k'o bila an mana k'an ka sɛbɛ la cogo cogo ani an mana k'an ka tulow la cogo cogo fo an ka sinankunya de yira ɲɔgɔn na o de b'an ka kow ja kosɛbɛ awa hali ni maa min tɛ baganw min yɔrɔ bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko jiminɛn tɛ yen wa caman kɛ bɛ ka jinɛ bila yɛrɛ la ka sɔrɔ jinɛ t'u la o tuma hali ni ye ni muso kumakan mɛn k'a sigilen ye ayiwa ka tila ka fɛn minnu ye ja la sisan nɔ i n'a dɔn k'a fɔ ko nin ta ko fɛn sannen tɛ ayiwa a man nkalon da yɛrɛ la ayiwa sisan an bɛna taa ni ɲininkali ye halisa ne ba e yɛrɛ ka laɲini ye jumɛn ye i ka baara nin kɔnɔ ne ka baara kɔnɔna na ne ka laɲini ye fɛn min n'i ye n bolo don mɔgɔ mɔgɔ ka baara la ala k'a jaabi n'i ye n bolo don buna adamaden fɛn o fɛn ka baara la ala b'a jaabi wa n b'a ala deli ala k'a jaabi fana sabula ni n ko n bɛ jeliw n b'a wele ni kɔlɔsi de ye nin ye warijɛ kɔlɔsi a filɛ a minɛ bolo la k'a lajɛ ni nkalon don a sanu bɛ yen n ma bɔ n'a ye de wa n'i y'i ka baara kɛ k'a fɔ n b'a minɛ ka n sigi so kɔnɔ ka saga da k'a kantigɛ k'a sogo ɲuman o fɛn tɛ n b'i ka baara minɛ n bɛ taa kɛ kungo kɔnɔ i bɛ tɔgɔ sɔrɔ i bɛ n sɔn de dɔnni kuma man ca muru ka hakɛ to somɔgɔw ka hakɛ to jinɛdenw bɛɛ ka a ko ne fana dɛmɛ bolo fila bɛn kɔ a bɛɛ lajɛlen n tɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ n tɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ fana n bɛ se min na n b'o de kɛ n tɛ se min na wa n b'o to yen fana dɔnbaga ka ca ni mɔgɔ min y'a fɛ Jarakɛni ko dɔn tɛ duniya dɔnni bɛ yen a finman bɛ yen a dɔnni bɛ yen fana mais n'i m'a kalan e b'a sɔrɔ cogo di sa ne ye k'u se k'i ka zuru bilen ta k'a don i kan na sini ka bɔ ka taa k'e ye jinɛtigi a y'a ju sɔrɔ min i y'a sun sɔrɔ min jɔn y'i kalan baara banna kuma tɛ nin kɔ bilen kana ne dalakɔrɔbɔ jɛ kɔrɔfɔ faamuna i ka laɲini i y'o fɔ an ye ayiwa sisan ladilikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin awa domaw donsow ani baarakɛɲɔgɔn n'o ye jinɛtigiw ye ladilikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin u bɛɛ ma donsow ye ne falakaw ye ne ye n kalifa falakaw la diɲɛ na fo lahara somaw ye ne cɛlakaw n ye n kalifa la diɲɛ na fo lahara muru ye ne karamɔgɔ ye k'an kalifa la diɲɛ na fo lahara jinɛtigiw ye ne karamɔgɔ ye n ye n kalifa la diɲɛ kɔnɔ na fo lahara parce que ne de ye numu damu ye a n'a ka jitigi o de ye ne fana damɛlɛ ye an yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la i m'i cɛ tɔgɔ fɔ ne cɛ tɔgɔ ko Abu Kamate Kamate o bɔbɔ yɛrɛ an ye bɔbɔ de o an ye bɔbɔdenw de o tuma a ko ɲɛna sisan n'i sigilen bɛ dugukolo kɔ kan ne bɛ min fɔ karamɔgɔw ni kalandenw ye kalanden tɛ kɛ ka karamɔgɔ dɔn sisan karamɔgɔ tɛ kɛ ka kalanden dɔn n bɛna fɛn dɔ f'i ye Jarakɛ a kana jinɛtigiw tɔɔrɔ ni jinɛtigi min taara sa ka kalandenw caman sama ka na k'i bɛ na ko i b'a sɔrɔ aw mɔgɔ fila filɛ nin ye e ne ka kalanden fɔlɔ ye n b'i ka kalan i bɛ ne ka kalandenya kalan minɛ kalekan de b'a ni ɲɔgɔn cɛ o kalekan bɔra banna bi sabula ni ne ye ka koli kɛ e bɛ na san kalo 10 fɛ e ne bɛ ɲɔgɔn bolo ni nin nana sa ko ne k'a ko n'i y'a ko ni fɛn b'a bolo ka tɛmɛ e kan n bɛ ale ka kalan minɛ k'e bila kɛrɛfɛ o de ye karamɔgɔ kɛ ka o de y'a to karamɔgɔw kalandenw banna karamɔgɔ la wa a sun filɛ nin ye yala baro filɛ dɛ i bɛna bila kuma na o kosɔn k'i kana bila kuma na baro ka ɲi Jarakɛni an ka tɛmɛ ninnu bɛɛ ka bɛn ne sinon dɔw bɛ dimi ne kɔrɔ nin kɔrɔfɔ nin diyara an ye hali ni fɛn min kun b'an fɔ o ɲɛdɔnnen don ayiwa sisan n'a fɔra k'a fɔ ko anw nana jinɛtigi de baro n'o ye kolomansa ye n'a ma k'i ma baasi ye ne bɛ se ka fɛn dɔ fɔ diɲɛ bɛɛ ye awa maaw k'a dɔn k'a fɔ ko ni muso sigi tɛ nkalon kunna n'o tɛ kɛ baasi ye Jarakɛni i nana a diyara ne i n'i ka cɛ nana a diyara ne sigi depuis aw cunna de ka di o aw cunna de kan di o n'aw kuma cunna kan ne tun bɛna fɛn dɔ kɛ aw bɛ se ka min lakali ne ka jinɛ daga filɛ banbe kusa filɛ banbe filɛ daga wɛrɛ filɛ nin ye i bɛ nin fɛn filɛ nin bɛɛ bɛ baara kɛ ne ka bere sɛmine filɛ Sadu n'i ko n k'a kɔrɔ n b'a cun duguma sa a bɛ dugukolo min ɲɛna donc kuma ka ɲi ayiwa an balima Mali kunnafoni jabaranin filabaw ani an b'a dɔn nin waati n'o ye Fatumata Danbɛlɛ jinɛ
tigi Fatumata Kolomansa kabo awa ikado kafo Bamako Yirimajɔ ana furuke sigi mbe ano ikado kafo ale ka jina ko ngalontala fensanente kritikarata fente ayo fo awi kafo awa mamunu be do jina ko la ku be tashira wore fe ko aloto fenfen mawe ikado kafo awa musoni adamba bulo minawla ani femunu be baraki nwanve adabula kadaka fenenso me fenu ye utena mi ayo bela jele toyi otuma bune adamandi ni isigi mbe femen kan ko kika awa bazi re na manye kafo kibo sakoke awa fene kan ki sakoke o ba ida kafo ni mami jigida musoni ka barakula awa ko lala ko tete ala be sonka la inu sabati awa ne ba anga baro be ni kasa kunche rola ni dakurnya laba munum bi bulo ko me anana chui kai president do kan ka ta kungo kono jina ko ni ma ko tekelenye awa ko for laba munum na ki bulo ka anga baro kunche daga fuli be ngordembe soma dengu jinetugo nga foli ba bela jeli ne be ala de jinetugo kala janga je ka faranyonka ka du dakile fe ka bak dakile fe munun be se ne kambuma munun te se ne kantulu made ske mina bin fieke jaradini donte doni muru ni ne ka soma ni na dondru antali sandama soro mur doni kisebena piasa be mina bwala ni ko chunanga kare konya ne ninga jinetige be se kanga kare labo ku deme kan boka tla kanga kare deme meta jinetugu langulo ndo fessa ibe tasoro ko mara chuaka police so ba takata na police ta ala kan kiti police ma depuis ala nda mata police la wante na tala fana hal ninga mo ndi ko ko lo ngani tara yente na tin no fe ske tina tan la gusi benika barate ida so ne ka foli ba bele jeli muri fonfe be dugu kulu ko ka kala de fitinde ni nga foli ba bele jeli mais doni bi anga tani doni bi nous sona doni makanga ta doni be so mais ni nani doni te ma fanga nyokom la ni tisi ida so ko fi be fe ne ka kuma fe ne tudu kono nan tara kungo kono dungudu illa be kana ni jara halala illa be kana anga ta kungo ko ni min be mba jirela kuma te ko wante temeni fana kan trawle idlebe kuma na wala ente temeni yorga na madala akana anga ta kungo kono fembe kungo kono mba jira jara la bena lakale du kono na kada nga berefle mba ta saka jiga beke sai sa tutu fli ko fe mne di ba nyarama mine ka du na so kono ne ka dozo fli ko fe ka ta kungo kono ka jefa nkarmboy hey kanam la kuma na dangu kuma ma chango dangu doni kala nyina dangu kuma sa kanam la kuma na sa anga bi baro jera mona bu sigi tando ko sigi ka kuma ba fo nyefo damineta ngwan la gusilo sa mo labe no ni e doni ba ko kebe na kuma ne fesa ko nyake warin yini kante a jara buna adama da majje buna adama de be dumuni ke ngaso ni titi torombe ki ka torombe milela abe munye sani ka joro bila mbe jira sini lahara de law dara tununa mo chama de la ka toke ko were sani ka fo ko mbe sigisa ko mo be ni mo tina kula ne tina fitansi ka fo ka sanson dromeno ni be min dok ngo ko ni be balu de la me doni kala balu di mapi ne tirge e go chugudi anga baru jwe ambalma malikuna fune la memba o mbugara nsoma o nyina sama joto lable ikado ka fo au garta ka mi bi aiwa anga jamuka donso ya kono o de kera niye ani ma men zume barola we Fatmata Dambele ni jinetiki Fatmata do ka bobo mako Yirimajɔ ni bela jelen ba wele ko Kolomansa we alaka bara we alaka kay otuma ambe fuli dama kanu ko ka dansogo aiwa mi aka jina we aiwa ka foli ke ka nyesu vraiment kadaka ko ai ngiko ko ndeto ina antara wati mi wane be boki ni balma kete ko nyamve ya do autra wuri demando sa furu lay otma au ka ambe ni nyona chama aw bora ka ɲɛnajɛ duman min lajɛ a sababuya ye lala ni habide